Sudan cɛmaw ani musomaw an ka foli b'aw ye bi Mamadou Dia Sénégal ɲɛmaa ani ne ani Debré awa an ye enveloppe bila sɛbɛnw na o sɛbɛnw fɛn fɛn tun bɛ France bolo fɔlɔ an ka jɛ in kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma communauté a b'o bɛɛ latɛmɛ an ka jamana fila ma Sénégal ani Sudan olu fana b'a latɛmɛ Mali ma o tuma an bɛ se k'a fɔ k'an ye sɛbɛn minnu an y'an bolo bila sɛbɛn minnu na bi o bɛ kɛ sababu ye an ka Mali a b'a yɛrɛ ta a bɛ k'a yɛrɛ ta ye ani fana ani jamana tɔw minnu y'u yɛrɛ ta an'u bɛɛ bɛ kɛ kelen ye an bɛ cidenw ci yɔrɔ o yɔrɔ ka d'an ye an bɛ cidenw ci yen nɔ ani fana an bɛ min far'o kan a kan k'a dɔn gouvernement Mali dilali a san den de ye bi ye o tuma o kan k'a jira u la mɔgɔ n'i muɲuna n'i sabalila nka n'i bɛ fɛn min n'i ma ɲinɛ a kɔ ni Ala sɔnna i b'i sago sɔrɔ o tuma hali bi an ka dɔ fara an ka cɛsiri kan yɛrɛta in baara b'a kɔnɔ n y'a dɔn an tɛna kuma wɛrɛ fɔ a ye ka tɛmɛ an bɛ min fɔ ka ban nka an kan ka min gɛlɛya aw ma yɛrɛta in min bɛ se k'a sabati o ye baara ye o ye bɛn ye o ye sabali ye o ye muɲu ye ni Ala sɔnna a ma kuma minnu ni maa wɛrɛ bɛ se k'a fɔ k'u bɛ aw dusu tiɲɛ wali minnu bɛ Ala gosi n'a ye o kuma o kana taa aw kana aw tɔɔrɔ barisa kuma fu don an kɔni bɛ min jira aw la k'a ta ɲinana ka n'a bila san wɛrɛ la ka taa bila san wɛrɛ kɔ la Mali k'a yɛrɛ ta ani jamana tɔw u ka jɛ ka baara kɛ min mana bɔ a kɔnɔ an n'a ye an ka foli b'aw ye